La famille. minu be ko mali kunnafoni lamɛnni kadi di aw ye aw min be as kunnafoniw lamɛ kɛrɛnkɛrɛniyala farafina kunnafoniw lmni ka di aw minuye kunnafoniben bolo n be fɛ ka mu da aw bɛlajɛli kilo kan o ye kunnafoni jumɛ n bɔra ka dɔ ka infɔrɔmasiɔn di a kumana tinzawatɛni kɛlɛ kan yrɔ mɔgɔ dɔw ɲinana

ne ko nin kɛlɛ in yɛrɛ mun de bɛ k'a juguya jɔn de bɛ tinsa waatɛ nin kɛlɛ in yɛrɛ kɔkɔrɔ solisɔn jumɛn bɛ yen pour que nin ko in ka ban dɛ ko sɛgɛsɛgɛli jaabi hali sini a ma bɔ fɔlɔ nka ka jaabi bɛ bɔ comalien ko mɔgɔ min mana kɛ tinsa waatɛ ni kɛlɛko kɔkɔrɔ a n'o tigi yɛrɛ o k'o kan k'a kɛ cogo min na o tɛ dogo mɔgɔ si la nka experts in a ye fɛn caman fɔ d

kunafoni min be kuma mali nɔrd sitiasion kan mali nɔri lahalaya yɛrɛ be togo di bi a be kuma o de kan ale ni gropu terorisi minw be mali nɔɔri la ni wagati la o ka jɛkulu min bey n'a be wele ko csp nio ye cadre stratégie pour la défense du peuple azawad mɔgɔ minnu ko ko ka kidalideolu ma olu k'a yɛrɛma e, ka e, kɛ azawad ye plus précisement

aw hakili b'a la wagati min na tenzawakati ni kɛlɛ bɛ daminɛ ko doroni yera terosiw bolo o tuma na ko ni doroni yera terosiw bolo koo be se ka kɛ togo di ko jɔn de ya duuma ko aw y'a ye mali fan juman fɛ ko maliyɛn dɔ be se ka doroni gilan walima doroni gilan isini dɔ bɛ mali kɔnɔ ko aw y'o ye wa ko bɔ ni doroni gilan uzini tɛ mali kɔnɔ mɛ doroni yera teros bolo sariya dun kɔnɔ tersi ni doroni man kan parske jatigɛwale mɔgɔw diɲɛ bɛlajelen de kank' kɛlɛ mɛ mɔmk stni k m an y'yi k fɔ olu stnina fka doroni duma ka da kunjumae kan ko b'a yira k'fɔ o ni ma dɔw de bolo be nɔgɔ bolo ka akno turu da mgɔ wɛrɛ kundɛ koyeiad

k b'ala ka klɛkɛminɛw di banbaga cuma o b'alaka infɔrmaiyɔn di bamaga cuma ko ikrani ye o koyi niye adr a y'o koyi galontigiya kakɛ n'a fɔ o makɛ kolu bugu implikeli mu kɛ terisiko la koo tɛ tiɲɛye klu tɛka terisiw dɛmɛ klu ma ts sutni mali kɔnnana ko mɔgɔomɔgɔ ma na fɔ ko ikraniye trs stni mali knnana koo tɛ tiɲɛye k n sɔɔ otɛ tɲye ikirani represantan dɔw sɔrɔ la minu y'a yira ka kɔnfirme k'a fɔ anw de ye service yaransema mɔgɔw ye anw dey informaion di terorisiw ma anw dey implike, implike mali terorisi ni mali soldasuw ka kɛlɛ la niya ye terorisi ye fanga sɔrɔ anw de do niya ye sera ka arm malien faga anw de do ko yali eh, ikrani mɔgɔ dɔ mkɛa r gvɛrnma mɔg dɔ mo kɛ wa sarase mɔɔ ko olu y' klmu kɛ dnk mun de kama o b'a fɔ tuguni kube cɛk'ibwla k aw ye fɛn min kɛ bɛlajɛle bam awywɛbbɛboitn ko fɛn min ye terisiw ka ɲɛmɔgɔ ba ye u ka ɲmɔgɔ n ka portparoliye abu ka kunnafoniya di ko ye a tɔg de ye mohaɛd almadaa n'a tɔg fɔra bɛlajɛlen b'a do an y'a ka kunnafoniyaw caman sɔrɔ kaale ko awɔ ko ikrɛni yɛrɛ de ye olu dɛmɛ premier mo ka nakila k'a fɔ tuguni ko ikrɛn ma olu dɛmɛ ko siɲɛ fɔlɔla a b'a don kafo ka ye tiɲɛ fɔ ko sele nivea dɔ la san akilala ka bɔ k' fɔ ko ikrɛn ma olu dɛmɛ kolu yɛrɛu ye ka informasion sɔrɔ u yɛrɛ ye k'a srɔ ko tiɲɛ bangelen do a se ka doguguni foni di b'a wakati wagati ni ma bora bɔra kani wale inta ta ka mali sɛgɛrɛ o maliyɛw ma dɔ wɛrɛ kɛ jamana noye ye mali ni burukina ni nigɛri ye k'u tara pilenti u tɔgɔ la lonina n'o conseil de sécurité de loni ye u taara ye n nɔ k'u jalaki k'a yira fɔ k'a fɔ k'u bɛɛ ka olu ka terisusu teni sahɛl la walasa u ka olu ka sɔrdasuw faga wak'a bena kɛ kasara ye olu ma waa bena kɛ kasara ye afiriki dondola ko oni n'o lorganisation des nations Unies, ye ka wuli ka jɔ kɛ nin koyi ni kɛlɛ bese ka kɛ togo min na a kana nin dɔ wɛrɛ n'o ye n'o tɛmɛna ka bɔ ye fɛɛn min ye an ka ministiri dɔ ye plus précieseman an ka ministri des affaires étrangère n'a tɔgɔ ye abdulayi jop ye tale fana bɔra ka kuma dɔ fɔ a y'a yira ka kuma kɔnɔ k'a fɔ n'a be mɔgɔw hakili la ko mɔgɔ ɲinana ikrɛni ka poroblemu de kɔ ko ɲinamakɛ ekrɛni kɔdɛ ko ali sini ankɛti yi be ka kɛ u ka poroblemuw di la walasa jaabi ka bɔ ko depini tenzawatɛni kɛlɛ fɔɔ kana bila bi la jaabi a sɛgɛsɛgɛli bi ka kɛmɛ halibi ajabi mabɔ mɛ ka jaabi tɔni bɔli ma jan jaabi tenamɛn ni, manjan, tena me, ni, o, ni inbora, a mabɔ ni jaabi bɔra a tiɲɛ na galo abina dɔn n'a tiɛnagalo dɔna a tiɲɛ bina bila kɛnɛ kan paparapa bɛɛlajelen bena ye ni mɔgɔw y'a dɔn waati bina ka fɔ a ikraniy de kun bɛ ka tei demɛ malikan no ko kan ka kɛ togo min na afrikɛw fɛ ko tena dog mɔgɔsi la

Ko livrejon drouni na, ka drouni nta ka, ka diterousouma, ko ikren ka drouni dedou. Wwa sistem de komunikasyon, ko ikren tadou dou, ikoren diadouma. Wwa formasyon ka diterousouma, kou kalan kele la, wwala sa wka mali arme kele, kwa bela jele ikren nouye. Men, ko otyen jalan mibe ka fode, ko ikren bala ki yidou, otyen jalan de kofe, kake inafo fosi make, kasorop feng kera. Nou temina ka boye, kou na foni dibako kou malaban koumana, que si l'enquête confirme cette implication, cela pourrait avoir de grandes conséquences. Les pays d'Afrique de l'Ouest qui n'apprécient pas les ingérences étrangères pourraient décider de prendre des mesures pour se distancer de l'Ukraine et renforcer leur opposition. Donc, Obaïra kafo, ni Tamation ira, sege que k'a fɔ jɔnko ala ikrɛni de ɲagaminin bɛ ni koyi na ni koo min bɛ senna ni cɛtɛ muso tɛ ikrɛni de nɔ do akaw k'a dɔn k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye maa minnu bɛ yen ni nin suguya ninnu ma dun nin ko suguya ninnu ma dun ye minnu tɛ fɛ jamana wɛrɛ mɔgɔw kana impliqué olu ka kɛlɛ la inafɔ ecra ne y'a kɛ cogo min na ah ko o, o jamana minnu bɛ afiligelọsi la a bɛna kɛ sababu ye o caman bɛ na i yɛrɛ mabɔ ecra na koyi walasa a kana taa ni nɔgɔnna kɛ olu yɛrɛ ka jamana la o bɛna misiri bɛɛ lajɛlen ta o bɛ se k'u mabɔ ecra na ku yɛrɛya re ka ikrani eh, eh, yɔrɔmajanya e, la donk ni de kun ye kuna an ambora ka kuna miw mɛn k'a iraka k'a ali bi ali sini ali siningɛnɛ ikeraniyaw impilikelen do ni kɛlɛ yi na mɛ o bɛ ka ni ye ka kɛ do ka sɔrɔ ko i ye yɛrɛyɛrɛ de